الحمد لله الكائل في محكم تنزيله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ثم الصلاة والسلام على خير الأنام الذي قال في أقواله الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. An baden TV Siri Fila lajɛbaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'aw fo ka waleɲuman dɔn sanga ni waati aw ka jamukan kan n'a bɛ f'o ma ko Ladamu Kɛnɛ. Nin ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen Télé Siri Fila sanfɛ, ani an ka dayatu musobaw bɛ min ɲɛnamaya ka da lamɔ yɛrɛ cogo kan, ka da diinɛ faamu cogo ɲuman kan. Adamadenya se ka taa lamɔ kɔ. Ni maa min ye lamɔ ɲuman sɔrɔ, e y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Ni lamɔ taara ka maa min da, fɛn bɛɛ lajɛlen taara kɛ e dan hɛrɛw la. O hukumu kɔnɔna la, ani maa min bɛna baro kɛ bi, o y'an ka malimatuba ye, Madame Tarawele Seyida Hindu Kulibali. Dayatu musoba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Cikɛnna ma. An n'ale de bɛna baro kɛ bi. Ka kɔn baro in daminɛli ɲɛ, an bɛ dakurunya fila foli di an ka malimatu ma. Malimatu, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Alhamdulillah. Sotigi ni Baasi denmisɛnw? Foyi tɛ. Kalandenw? An b'Ala tanu. I bisimila. Saa. Alhamdulilahi. Malimatu ka foli kɔma seginni, an bɛna baro kɛ fɛnba kan adamadenya kɔnɔ. Mɔgɔ ma min choisi i yɛrɛ ye, Ala ka choix. Ala ye jɔn kanu k'a dabɔ a kama k'i ni minnu bɔ ɲɔgɔn na, n'a bɛ fɔ o ma ko balimaya. Balimaya hakɛw bi a la, i kan ka min kɛ i balima ye. Hakɛw b'a la, balimaw kan ka min kɛ e ye, e kan ka min to balimaw ye, balimaw kan ka min to e ye. Hakɛ a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i janto i ta la, a da kana to i la, janko balimaya hakɛ. Ani malimatu bɛna baro kɛ o de ka bi. Seyida Hindu, an b'a ye Ala ye hakɛw sigi bɛɛ ni bɛɛ cɛ, ka dɔw ta kɛrɛnkɛrɛn u ka balimaya kɔnɔ, ka dɔw ta kɛ jɛɲɔgɔnya, ka dɔw ta kɛ sigiɲɔgɔnya ye. Bi baro bɛna boli fɛn min kan, o ye balimaya hakɛ ye. Balimamaw, hakɛ dɔw bilalen bɛ yen, a kan ka min kɛ ɲɔgɔn ye wa a kan ka min to ɲɔgɔn ye, o dɔ fɔ an ye. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalatu wasalamu ala rasulillah. Isa Jawara, n b'i fo k'i barikada, ka Télé Siri Fila lajɛbaga bɛɛ fo, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a deli Ala fɛ, Ala k'an sababa bɛn fɔta ni kɛta bɛɛ lajɛlen. Amin Allah. O la, i ka ɲininkali balimaya kan, an bi Ala fo fɔlɔ, Ala min ye balimaya da. Fɛn don, i n'a fɔ i bɔla k'a fɔ cogo min na, ale santa tɛ sɔrɔ. Balimaya tɛ fɛn santa ye k'i bɛ wari bɔ a nɔfɛ. Wa balimaya tɛ k'a fɔ ne de bɛ taa n sigi dɔrɔn, ne balima bɛ kɛ karisa ye diyagoya la, o fɛn tɛ. Balimaya juru, a bɛ bɔ Ala de yɔrɔ. I b'a ye, an b'a fɔ bamanankan na ko balimaya dulonnen bɛ larusi la. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ala ka fɛnba de don. Balimaya ye fɛnba ye ka bɔ Ala subhanahu wa taala yɔrɔ. O de la, i b'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ balima ye, nka balima, o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ala subhanahu wa taala yɔrɔ. An ka baro bɛna se min ma, sabu i b'a ye, hakɛ dɔw bɛ yen, balimakɛw b'o kɛ balimamusow ye. Hakɛ dɔw fana bɛ yen, balimamusow de b'o kɛ balimakɛw ye. Ɔ, hakɛ dɔw fana bɛ yen, balimaw bɛɛ jɛnen bɛ o la. Ɔ, i b'a ye, an bɛna kuma min kan, balimaw yɛrɛ bɛɛ jɛnen bɛ hakɛ min na, e ka kan k'a kɛ ne ye, ne ka kan k'a kɛ ye, kɔrɔ ka kan ka kɛ dɔgɔ ye, dɔgɔ ka kan ka kɛ kɔrɔ ye. I b'a ye, hakɛ in na, balimaya kun kan, Ala subhanahu wa taala yɛrɛ b'a fɔ ko innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Munna Ala ye silamɛw misaliya ni balimaya ye? O b'a yira ko fɛn gɛlɛman de don, fɛn de don dan tɛ min na, fɛn don a ka bon Ala subhanahu wa taala yɔrɔ. Ka tila ka fara kan ko fa aslihu bayna akhawaykum, a ye dilanni kɛ a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ se k'a miiri silamɛya balimaya de ko don nin kuranɛ aya in na, mais ni kami min na nin yɔrɔ la, e ni min ye bonda kelen ye, walima i ni min ye balimama ye, i ni dɔ bɛ se ka kɛ fala, nin ye n fanitinin ye. I b'a ye, sisan anw b'a woloma nin wa, nin ye ne fakɔrɔba den de ye, nin ye ne fanitinin den de ye, nin ye ne kɔrɔkɛ den de ye. O ko tɛ, aw bɛɛ lajɛlen ijimala ni balimaw bɛɛ ko a ka dilanni de kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, que ça soit i kɔrɔkɛ den don wa, i balima den don wa, i dɔgɔnin den don wa. E ma ye, Alakira sallallahu alaihi wasallam, a b'a fɔ hadisaw la, a ko Unsur akhaka zaliman, k'i k'i balima dɛmɛ n'a tɔɲɔna. Balima jumɛn ye? E ni min ye fa kelen wa, e ni min ye ba kelen wa, e ni min bɛ bɔ kabila la wa? Ayi, i balima yɛrɛ dɔrɔn, a k'a sɔrɔ e balima don dɔrɔn, parce que balimaya tɛ fɛn fitinin ye Ala subhanahu wa taala yɔrɔ. K'i k'i balima dɛmɛ n'a tɔɲɔna, o ye Ala kira ka kuma ye. Balimaya tɛ fɛn ye ko a ka nɔgɔn ten, i b'a fɔ i da la karisa ye ne balima ye, karisa ye ne sindi ye. Mais a hakɛ la belebeleba yɛrɛ min bɛ se ka kɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, ustazi, o fɔlɔ de ye nin b'a fɔ an ye ko haqqun fil mali, k'i balima a ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la, e ka hakɛ b'a kan a ka nafolo la. Hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ a y'a daminɛ ni min ye, ko nafolo. I b'a dɔn wari kɛla an bɛɛ lajɛlen kanufɛn ye bi, ustazi. I b'a ye Ala subhanahu wa taala b'a fɔ almalu walbanunu zinatul hayatu dunya. Nafolo min ni an ɲɛbɔlen b'a fɛ, an bɛ k'a kanu, ko diɲɛnatigɛ masiri de don. Ɔ, masiri bɛ cogo di k'a sɔrɔ e m'a don balimaya da fɛ? Masiri bɛ k'a ye cogo di k'a maralen to e bolo so kɔnɔ? O la, i balima ka hakɛ i ka nafolo la, k'i ka o de bɔ, o ye diyagoya y'i kan. E balima niyɔrɔ b'i ka nafolo la, e fana niyɔrɔ bɛ a ka nafolo la. Hakɛ dɔ de don min bɛ falen aw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Usayi, waritigi, an b'a fɔ waritigi, waritigi de ka ca, nka wari marabaga man ca. Ni ne kɛla a tigi ye, e ye ne balima ye, ne ma dɔ sɔrɔ a la, ne ma kɛ a marabaga ye, ale de ye ne mara balimaya la. I b'a ye k'a fɔ ni se bɛ min ye ka caya, fo balimamuso min ni se t'a ye walima balimakɛ min ni se t'a ye, o de ka taa ŋunuma ka taa ale deli k'a fɔ nin kɛ ye, nin kɛ ye, k'a sɔrɔ a ka hakɛ don i kan, i k'a k'a ye k'a sɔrɔ a m'a ɲini. A ka hakɛ bɛ e ka nafolo la k'a sɔrɔ sarakati bɔli tɛ, n ye ɲumanya kɛ n'a ye tɛ, san yɛlɛmana n bɛna jaga bɔ tɛ. I balima ka hakɛ b'i ka nafolo la, i n'a fɔ e fɛnɛ ka hakɛ bɛ ale kan. Dɔ b'a miiri ko se nafolo de ko don. 20 min bɛ e kunna, i balima min bɛ yen n'a tɛ ka lafiya sɔrɔ a farikolo la, e ka 20, i ka paracetamol 20 na san n'a ye ka di i balima ma, o y'i ka hakɛ dɔ ye i ka nafolo la. I balima ta don, i ka kan k'a k'a ye, parce que balimaya b'i n'a fɔ e de ye ne ye, ne de ye e ye. I balima niyɔrɔ b'i ka nafolo la, i mana sɔrɔ cogo o cogo. A tɛ nafolotigiw dɔrɔn concerné, k'a fɔ wari bɛ mɔgɔ min kunna, ɛ, n'an ma taa deli a t'a denw, n'an ma fɔ a k'a kan ye, a t'a kɛ. O fitiri min bɛ e fɛnɛ bolo, e bɛ min ni san cɛ i ka balimaya kɔnɔ dɛ, k'i ka hinɛ o la, i ka ɲɛ o ma. Hali ni donfini kɔrɔlen de b'i bolo, i balima min bɛ yen n'a denw lankolon don, ni fini t'u bolo, walima i balima min bɛ yen sutura ko gɛlɛya b'a la, i ka fitinin k'i k'a sɔn o la, sabu a ka hakɛ de don i kan silamɛya la. A ka hakɛ don i kan, i ka kan k'a k'a ye k'a sɔrɔ a m'a ɲini. Mais bi an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ min bɛ yen ni se b'a ye o, se t'a ye o, ni balima de don ka ban, fo ale de ka taa deli balima tɔw fɛ, walima se tɛ min ye yɛrɛ, ni dɛsɛ b'a la, i b'a sɔrɔ ale b'a fɔ ne balimakɛ don, a b'a dɔn ko fɛn tɛ n bolo, a b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ n na. O a tɛ bɔ ɲɔgɔn ye, a tɛ ɲɔgɔn kibaruya dɔn, ale bɛ e niyɔrɔ sɔrɔ e ka nafolo la cogo di? Fo ka ɲɔgɔn sira tagama ka bɔ ɲɔgɔn kalama. O la, e ka nafolo ye sisan, o bɛ kɛ ale ta ye, i n'a fɔ ale yɛrɛ e ta ye cogo min na. Ko balima ka hakɛ i ka nafolo la, o y'i kan wajibi de, i kan ka min k'a ye, o y'a hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye. I b'a ye, inshallah, o y'a fɔlɔ ye. Ɔ, a hakɛ filanan, i kan ka min k'i balima ye n'i ka sɔrɔ de don, o y'i kan wajibi ye. O de ye k'a minɛ k'a ɲɛ. A ka hakɛ min b'i kan i bɔkolo la o, i danbe la o, i k'o k'a ye. A ka hakɛ don i kan, i n'a jɛ ko, an mana jɛ ko o ko la, e de ka kɛ a i nɛnkun ka sanu ka ɲɛsin ale ma. Haqqun fil lisani, a ka hakɛ don i nɛnkun na, i n'a fɔ e fana ka hakɛ don ale kumana na cogo min na. Nɛnkun cogo di? I b'a ye adamadenya la, mɔgɔ bɛɛ ni i sɔn don. I baden ye karisa ye, mais i b'a ye a ka kɔkuma de ka ca. E min y'a balima ye, e ka jɔyɔrɔ ye mun ye? E min ye silamɛ ye, n'i ka kɔkuma man ca, e balima min ka kuma ka ca, a bɛ nkalon tigɛ walima a ka mɔgɔ kɔrɔfɔ de ka ca, a ka hakɛ min b'e kan, e ka i jija k'a sama ka bɔ o kɔrɔfɔli in na. Mais sama ka bɔ in kana kɛ e yɛrɛ de b'a kɔrɔfɔ tuma bɛɛ, a ka taa mɛn barodaw la ko ne balima karisa de b'a fɔ ne ma tan, k'a sɔrɔ e ka baara tɛ o ye, mais e b'a fɛ ale ka bɔ a la. E t'o kɛ ni a fɔli ye ale kɔfɛ. Ala subhanahu wa ta'ala b'an ladi o la: wala yaghtabu ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan. Fakarihtumu, k'i kana i balima kɔrɔfɔ fiyewu yɛrɛ de. Mais o y'anw ka barodala kuma de ye bi. I b'a sɔrɔ balima min bɛ yen ni se t'a ye, sani i k'a dɛmɛ, an bɔla nafolo kuma min na sisan, i b'a sɔrɔ o ye barodala kuma de ye. Karisa tɛ wa, daga yɛrɛ tɛ sigi o ka so, k'a sɔrɔ e balima de don. I balima de don. Ɛ, ni daga ma sigi a ka so, a bɛ komi daga ma sigi e de ka so sa. I man kan k'o kɛ i dala kuma ye fiyewu. A ka hakɛ don i kan, a nɛnkun tangali ani e yɛrɛ nɛnkun tangali ka ɲɛsin ale ma. Hali n'a y'a sɔrɔ ale wale de don, e man kan k'o ta k'a sɛgɛrɛ. Wa min wale don fana, ni e bɛ se ka kuma a fɛ cogo di a ka se ka bɔ o la, o ye e kan wajibi de ye, sabu a ka hakɛ de don. I man kan ka nkalon da la, wa nkalon man kan ka da la i ɲɛna. Ala subhanahu wa taala y'a fɔ: wailun lil mukazibina, bɔnɛ wayilu o bɛ nkalontigɛlaw de ye. N'ale ye nkalontigɛla ye, e man kan ka kɛ nkalontigɛla ye ka da ale la. E ka kan k'ale dɛmɛ k'a bɔ o la ni dalamɛ ye. Walima n'ale ye janfanci de ye, ko o ko mana k'a ɲɛna, walima a da bɛ o fɔ, e de ka kan k'a dɛmɛ ka bɔ o la, e min ɲɛna ka ban. Tant que e balima don, tant que i sinji de don, tant que a ye kabila kelen ye k'aw bɔra ɲɔgɔn na, e de b'ale dɛmɛ k'ale bɔ o sira jugu in kan. Mais ustaz, i b'a ye k'a fɔ ni min ye o baara in kɛbaga ye, min y'a balima yɛrɛ, o de fɔlɔ bɛ bɔ n'a ye. Depuis yen, hakɛ perdu la. E ka baara tɛ, mais e balima de ka baara don. E de ka kan k'a sama ka bɔ a la, ka kuma a fɛ mun kosɔn a ka se ka a dabila. Seydina Ali karamallahu wajahu, ale b'an ladi k'an k'an janto an dalamɛnw na, ko mɔgɔ nɛn y'i ka waraba de, n'i m'a dun a b'i dun. Mɔgɔ nɛn bɛ k'i ka waraba ye cogo di? E balima kan ko n'o mɛnna e da, e de y'i balima dun, e de y'a dun, sabu e y'a di a dunwaraw ma. Mɔgɔ nɛn bɛ k'i ka waraba ye cogo di? E bɔla n'i balima kungo min ye k'a lakale, ni mɔgɔ wɛrɛ tulo donna o la, o tigi fana bɛ e balima in minɛ ni o minɛnan de ye. Jɔnni y'a dun? E yɛrɛ de kɛla sababu ye k'a di a dunbagaw ma. I y'a ye wa? Kana nkalon da a la. I balima, kana nkalon da la. Ni min donna i n'a cɛ, o ɲɛfɔ tiɲɛ kan. Balimaya la, n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ, mɔgɔkɔrɔba ko a bɛ kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ, e kana kɛ sababu ye ka nkalon dɔ d'ale la min b'ale nege bɔ. Ala kira ko: iyakum wal kazib. E ɲɛ ma min ye, a ma k'i ɲɛna, k'o ta k'o da i balima na, o kɔrɔ ye ni mɔgɔ wɛrɛ don, i bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni o ye. O kɔrɔ ye ni mɔgɔ wɛrɛ don min tɛ e balima ye, n'aw bɛ silamɛya hukumu kɔnɔ, e bɛ fɛn kɛ o la min ka jugu nkalon ye, sabu e sɔnna k'a da i balima na. Ala kira ko a b'an ma ni nkalon ye, ko nkalon bɛ mɔgɔ gide ka taga wale jugu de ma, wale jugu fana bɛ mɔgɔ sama ka taa tasuma de ma. Ala k'an kisi a ma. Donc ni ni mɔgɔ min jɛnnen don balimaya la, i kana sɔn nkalon ka da la i ɲɛna, wa e yɛrɛ kana nkalon da la. Wa hali ni nkalon dala la, e ka k'a defanbaga ye o nkalon in kɔnɔ, e kana fara o nkalontigiw kan k'o nkalon in defan, insha Allahu taala. Balimaya hakɛ. Naam. Halisa an b'ale de nɔfɛ. Naam. I ye fila fɔ an ye, sabanan ye jumɛn ye? Alhamdulillah, usayi, balimaya hakɛ ka ca kosɛbɛ, a ka ca. Nin ye fila dɔrɔn ye ka bɔ caman cɛ la. Balima hakɛ dɔ wɛrɛ b'i kan tuguni, i yɛrɛ ni kun na. I ni kun na. Hakun fi nafsi. Cogo di? E yɛrɛ min, i k'i ni bila k'ale kuma bɔ. O misali surumani ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a n'a balima Imam Ali karamallahu wajahu. C'est à dire, silamɛya ye babu fɛrɛlen de ye. N'i donna a kɔnɔ ni da o da, i b'i ka tata ta ye. Seydina Ali y'a fɔ ala kira ma sallallahu alaihi wasallam Salim. don min na a bɛ bɔ Maka ka taa Madina, a ko: nafsi lakal fida. Kɔrɔ. Ne Seydina Ali min bɛ yen ka e kira kuma bɔ kuma min na i mako b'a la. Mais i b'a sɔrɔ anw ka balimaya la, hali n'a fɔra e fari gana ko i joli de kan ka ta, i b'a sɔrɔ i balimaw yɛrɛ bɛ dogo dogo joli bɔli la ka di e ma gɛlɛya yɛrɛ wagati la. Minnu ye balimaw ye, ustaz, ko an bɛɛ jɛnnen bɛ silamɛya hukumu kelen kɔnɔ, o dama tɛ k'an bɔla ɲɔgɔn na, an bɛɛ ye Kulubali, walima an bɛɛ ye Tarawele, walima an ye kabila kelen de ye, an ye kɔrɔ ni dɔgɔdenw ye, an ye fanicinidenw ye, i b'a sɔrɔ bana gɛlɛya yɛrɛ wagati de, anw de bɛ ɲɔgɔn kɔbila. Ala k'an kisi o ma. Ɛ, mɔgɔ taatɔ filɛ dɔgɔtɔrɔso la, 20 t'a kun, e min bɛ se k'a sauver ni joli dili ye, misali, e ko k'i ka ci ka ca, k'i bɛna t'i ka butigi dayɛlɛ, walima n bɛna taa n ka foro lajɛ. Depuis yen, e bɔra a jigi kɔrɔ balimaya la. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. E de ka kan ka jɔ ale ye balimaya kɔnɔ ka ɲɛ a ma. Kosɛbɛ. Ɛ ala, Imam Ali karamallahu wajahu, a ka kuma dɔ de don ko ni mɔgɔ min ye a yɛrɛkun dɔn, o bɛ se ka Ala dɔn. Ɔ, n'e m'i yɛrɛkun dɔn, e tɛna balimaya dɔn, i tɛna sinjiya dɔn, i tɛna dɔn k'i balima ka hakɛ de b'i kan i min na k'ale min kɔlɔsi. Gɛlɛya ko y'a sɔrɔ, e ka to a kɛrɛfɛ k'a tɔbɔtɔ, k'a ladon, k'a hakili sigi, o ye e kan wajibi de ye i min na. E ka kan ka hinɛ ale la de, i yɛrɛ min kun na. Ni 20 min b'i bolo dɛ, e b'a fɛ ka gilasi ji de min, ji ɲuman yɛrɛ sɔrɔli y'ale ma gɛlɛya ye, k'i ka jɛn gilasi in wari kɔ, i ka ji ɲuman ɲini ka di balima ma. Sabu e bɛ kɛ sababu ye k'ale ni lasauver. O to yen nɔ, ka taga bɔ ɲɔgɔn ye ni yɛrɛ tagama na, ustaz, o gɛlɛyala anw ma kosɛbɛ. Ni telefɔni tile in na, i b'a ye an bɛ telefɔni de ta: "Allo, karisa, i bɛ yen wa? Kɔri baasi t'i la?" Ayi, k'i ka tagama de ka taa lajɛ. E b'o gɛlɛya min k'i min na dɛ, o bɛ to e balima kɔnɔ. N jɛna n ka butigi datugu dayɛlɛli kɔ ka taa n balima lajɛ, o bɛ kɛ e bolo bɔda de ye sini, usa ye, walima o bɛ kɛ garisɛgɛ jalan de ye e ye. Mais n'a bɛɛ kɛla telefɔni ye, an tɛ bɔ ɲɔgɔn gɛlɛyaw kalama dɛ, an tɛna dɔn min bɛ min kan. Ɛ, mais n'an tagamana ka bɔ ɲɔgɔn ye, e b'o gɛlɛya min k'i min na, i bɛ taa bɔ i balima ye. I b'a dɔn, ni balimamuso yɛrɛ ye a balimakɛ ye a bara k'a y'a sen fila doni ka na bɔ ne ye ni bi tɛ, a bɛ min kɛ i yɛrɛ min na, i b'a dɔn. Ala k'an kɛ. Ale bɛ effort de fournir ka na e lajɛ i ka sigiyɔrɔ la, walima i ka cɛlasigiso la. O bɛ diya e min ye cogo min dɛ, o baraji de fana bɛ ale ye ten, parce que a y'a jija ka t'i lajɛ, a ka hakɛ don i kan, sira si t'a la. An bɛ segin ka na. Inshallah. An baden TV fila lajɛbaw, an y'a fɔ a ye cogo min na, ni an ye ladamu kɛnɛ kɔnɔ, ani an ka malimatuba min bɛ ka baro kɛ bi, o ye Madame Tarawele Seda Hendo Kulibali. An n'a bɛ ka baro kɛ balimaya hakɛ. Baro fɔlɔ la, a ko an ma k'a fɔ i balima ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la, a ka nafolo la, i k'a dɛmɛ n'i ka nafolomafɛnw ye. N'a mago jɔra a la, hali n'a mago ma jɔ, e ka kɛ maa ye min bɛ se k'a dɛmɛ. A ko i nɛnkun, i ka kumakan, i k'o kɔlɔsi i balima la, kana kuma jugu fɔ i balima ma, kana jigitigɛ kuma fɔ a ye, kana sinikan fɔ a ye ko bi don ka nɔgɔ e ma. Hakili sigi kuma fɔ i balima ye, da kana don i balima kɔrɔfɔli la, a mankutu tiɲɛli la. Sabanan, a ko balimaya la, i k'i nin kɛ ka i balima kumabɔ, k'i nin bila a ka pilasi la, a kungo, a hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan, e farikolo ka ye. Baro in bolila nin kan. Halisa an bɛ segin ka na i nɔfɛ, Madame Tarawele Seda Hindu Kulibali. I ye hakɛ fɔ. Yali ni mɔgɔ ye hakɛ dafa, o nafa dɔ b'o la diɲɛ ni lahara wa, hakɛ dafa b'a ye? Alhamdulilayi, Osayi, nafaba de bɛ o la, parce que n'i y'a ye hakɛ ninnu bilala yen, kun de y'a to o bilala yen. An kana balo an baganama. E k'a dɔn i kan ka mun kɛ ne ye, ne k'a dɔn ne ka kan ka mun kɛ e ye. Kabiri diɲɛ na yan, ni i mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ dɔrɔn hakɛ dafa, min tɛ balima ye, min tɛ sinji yɛrɛ ye, a bɛɛ ye adamaden ye dɔrɔn, a tigi k'a ye k'a dɔn k'a fɔ karisa mako bɛ ne hakɛ la a yɔrɔ la, Osayi, a bɛ fɔlɔ ka fɛn min k'a la, a bɛ e ka danw kɔlɔsi. Misali la sisan, ni e ka mɔgɔ dɔ ye son ye, hali ni balimaya tɛ, e b'a dɔn sonyali man ɲi, e ma sɔn k'ale bolofɛn ta, wa a kɔfɛ i m'a janfa, i ma nkalon da la, i ma kɛ walejugu foyi kɛbaga ye ka sin a ma, parce que k'o ye e ka hakɛ de ye ka kɛ ale ye. Usayi, n'a y'a sigi don o don ka miiri o la k'e de bɛ k'o bɛɛ kɛ ale ye, a bɛ mun k'a la? A fana ka kan k'o ɲɔgɔnna kɔmasegin e ye ni hakilitigi don. Yɔrɔ ɲɛnamaya bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi, a dɔw de ye hakɛw dɔnbaliya ye. Hali circulation, n'i bɛ ka boli, mɔgɔ min bɛ a ka droit dɔn ani min tɛ a ka droit dɔn, olu boli cogo tɛ kelen ye. N'Ala sɔnna ma, Seda, halisa an bɛ n'o nɔfɛ. Ni maa min y'i ɲɛ tugu i balima ka hakɛ kan k'a bafu ye ko se bɛ e ye, k'i mago t'a la, kɔlɔlɔ bɛ o tigi ye diɲɛnatigɛ in na wa, ka se lahara ma wa? Sayi, kɔlɔlɔba de b'a la, sabu a fɔlɔ ye garisɛgɛba in fɔlɔ. E garisɛgɛ bɛ ban dabama yɔrɔ la, sabu O hakɛ tigilama. ninnu tɛ kunfɛ kuma ye. O tigilama O garisɛgɛ tigilamɔgɔ garisɛgɛ bɛ ban ɲɛnamaya kɔnɔna la, i b'a ɲini, i t'a sɔrɔ, parce que wali hakɛ dulonnen i la. Ala ko hakɛtigiw ka hakɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan na ka yaala, ale Ala mago t'i la, wa a t'i lajɛ ni hinɛ ɲɛ ye. Mɔgɔ hakɛ kɔni dulonnen e la ka yaala, i m'a ɲini k'a dɔn, walima a dɔnnen i fɛ, ne mago t'a la, ne de ye setigi ye, n bɛ fɛn fɔ min ka di n ye, walima n bɛ fɛn kɛ min ka di n ye. Ala ko i pressare k'a sen bɔli ka ko bɛɛ la. Balimaya la. Ala subhanahu wa taala sen bɔla i ka ko bɛɛ la. Balimaya. E de ye balimama ye, k'e ye setigi ye, e de ye kɔrɔ ye, walima e de ye dɔgɔ ye, se de b'i ye, walima se yɛrɛ t'i ye ko i ka fari, walima i ka jugu, mɔgɔw bɛ siran i ye. N'i ma mɔgɔw hakɛ ɲini k'o dafa, i balimaw hakɛ ɲini k'o dafa, wa e yɛrɛ hakɛ min bɛ e n'u cɛ, e ko f'u ka o de kɛ e ye, a bɛ se ka kɛ se b'i ye k'o kɛ, mais i k'a dɔn Ala kɔni sɔn bɔla e ka ko bɛɛ la depuis diɲɛ in na yan. Ni maa min ye i ban ka hakɛw dafa balimaya la, i bɛ jate sinji tigɛba de ye. Siga fosi tɛ o la. An dun kuma daminɛ na, n y'o fɔ, sinji dulonnen bɛ larusi la k'a bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min y'a tugu, wa a bɛ mɔgɔ bɛ danga, mɔgɔ min y'a tigɛ. Donc Ala ka danga de bɛ e kan. Ni mɔgɔ min ye sinji tugu, walima ka hinɛ a balima na, walima k'u ka hakɛw ɲini k'a dɔn k'a tɔbɔtɔ, hali n'u m'a dɔn, Usayi, e ni Ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sabu Ala ko inna Allaha ma'al muhsinina. Ɲɛnikɛla mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, balimaya tɛ, sinjiya tɛ, ɲɛnikɛla mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala faralen b'i kan. Ɔ wa ni e kɛra burujabaga ye, ni mago t'a la, se de bɛ ne ye, walima n'u t'a to n ta la, n fana tɛ sɔn, kamasɔrɔ Ala kɛlen bɛ k'olu garisigɛnin dulon e la, e de b'a d'u ma, e k'i ban k'u ka hakɛw dafa, Ala fana sen bɛ bɔ e ta bɛɛ la kabiri diɲɛ na yan. Ala k'an kisi ka bɔ o ma. Seyida Hindu Kulubali, an bɛ balimaya de kɔnɔ, Ala de y'a da. Mɔgɔ bɛ i jɛɲɔgɔn choisi, i b'i furumuso choisi, i b'i furucɛ choisi, tuma dɔ la i b'i ka dugukolo yɛrɛ choisi, nka balimaya, maa ka choix tɛ, Ala ka choix don. O la maa ka choix tɛ se ka ɲɛ ni Ala ka choix ye. Ni hakɛ ninnu u dafali ɲɔgɔn ye, yali a bɛ kɛ de n balimaw bɛ k'a kɛ n ye, ne yɛrɛ b'a k'u ye, walima n balimaw bɛ ka juguman kɛ ne la, a diyagoyalen don e kan e k'olu sara ni ɲuman de ye? A diyagoyalen don i kan i k'u sara ni ɲuman ye. Cogo di? Sabu o ye Ala ka ɲini fɛn de ye, e tɛ k'a kɛ olu kama. Ne bɔra ka min fɔ sisan, i bɛ k'a kɛ Ala de ye ne yamaruya ne nin ye. Ne ko olu kan ka dɔ kɛ ye, e fana kan ka dɔ kɛ olu ye. N'e y'i sigi f'olu de k'a kɛ ye fɔlɔ, minnu m'a kɛ dun? I ka fɔ la sisan, balimaya la sisan, a bɛ n'a fɔ i ka fɔ la, u k'a k'i ye, o t'e kan, mais e k'a k'u ye, wajibu, o de ye ka jagoya. Jagoya de don i kan, jagoya don i kan. Mun donna n'o kuranɛ aya de ye, fa aslihu bayna akhawaykum. Akhawaykum nin tɛ silamɛya dɔrɔn ye, i ba kelen fa kelen b'a la, i kɔrɔ ni dɔgɔden b'a la, i nama surun b'a la. Sayi e de ka kɛ ɲɛnikɛla ye bayi, a mana kɛ fan o fan ye, i kɔrɔ don wa, i dɔgɔ don wa, e ye setigi ye wa, e yɛrɛ ye fantan de ye, foyi foyi t'e bolo, balimaya kungo mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ, tamaro min b'e bolo dɛ, o fɛɛrɛ i ka taga ni o ye, walima i tɛ se o la, n y'a fɔ hakun fi nafsi, foyi tɛ e bolo, sayi i sen yeli balima ka kɛnɛ kan e ma wajibi de don, hali n'a y'a sɔrɔ balima in t'e jate, hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ale bolo, e balima de don dɔrɔn, Ala de y'a ɲini i fɛ, o y'i kan wajibi. I m'a ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa kɛrɛnkɛrɛnnen de y'o ye, e yɛrɛ bɔla k'a fɔ sisan, wallahu fi awni al-abd ma dama al-abdu fi awni akhihi. Ala sen b'i ka ko la tumana min na i sen b'i balima ta la, wa Ala sɛbɛkɔrɔ tɛ, Ala kɔ donnen don tumana min na e y'i kɔ don. Ala k'an kisi a ma. Amina ya Rabbi. Ala k'an kisi a ma. Seyida Hindu, telela baaraw don, waati la kow don, ladilikan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo n'i bɛ se k'o fɔ bi diɲɛmaa ye balimaya kɔnɔ? Bilasiralikan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo n'i bɛ se ka diɲɛmaa su ka kɛ o kan balimaya la? Alhamdulilayi, Usayi, n b'i fo o la. Balimaya tɛ fɛn ye ko i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko ne de b'a choisi, hali ne balima ka kɛ waritigi karisa ye, walima karisa kun ka kɛ ne sinji ye, ayi, nɔgɔlennin in dɛ, n'Ala y'o mun k'i garisɛgɛ ye, Usayi, a ka hakɛ ɲini k'a dɔn, i k'a d'a ma. Hakɛ tɛ fɛn fitinin ye koyi, ayi, Ala bɛ hakɛ ɲininkali kɛ hakɛ tigiw la. Tant que e kɔni ko k'i ye silamɛ ye ka ban, hakɛ ɲini k'a dɔn, hakɛ jumɛn bɛ ne ni n balima cɛ. N m'a fɔ gestionnaire bɛ min bolo walima butigibaw bɛ min bolo dɛ, wajibi don i kan i balima hakɛ ɲini k'a dɔn, i ka tila k'a dafa ye. Usayi, ne b'o ɲini balimamaw bɛɛ fɛ, seko tɛ, sendanya tɛ, fitinin min b'i bolo, a kɛ ka balimaya tugu walasa Ala k'i tugu, hali n'u m'a dɔn, kana jaabi kɔnɔ dɛ, jaabi kɔnɔ Ala yɔrɔ, siga si t'a la, o bɛ kɛ. Fɛn bɛɛ tɛ se ye kuma dɔ la, i n'a fɔ bɔ ka di, ta ka di, kumakan ɲuman, ɲɛda muɲumuɲali, k'i balima ye dɔrɔn a k'a ye ko karisa fari fununen don ne yeli ye, olu fana bɛ cogo di? O ye ko ɲumanba de ye Usayi. I b'a dɔn, sɔrɔ bɛ dɔ la, mais pour que sɔrɔ in yɛrɛ ka sɔrɔ fɔlɔ, fo e ɲɛda de ka ye ale ɲɛkɔrɔ, walima ale ɲɛ kumunen kuma bɛɛ, fo e de ka na ni ŋamuya ye k'ale la nisɔndiya, ale bɛ sɔrɔ k'a kɛ ye. Usayi, o ye nkalon de ye. O e min y'a tigi ye dɛ, e yɛrɛ de ɲɛda ɲuman ka kan ka ɲɛsin balimaw ma, wa a tɛ e min yɛrɛ bolo dɛ, e fana de ɲɛda ɲuman ka kan ka sin mɔgɔ ma a bɛ min bolo. Aw ye balimamaw ye, Ala y'aw bɔ ɲɔgɔn na, an bɛɛ ye kulubali, walima an bɛɛ ye sin kelen min, foyi tɛ se ka k'anw ye, o anw ye an yɛrɛ de ye. Kumakan duman, ɲɛkun ɲuman, taa ka segin ka taga bɔ ɲɔgɔn ye, walima ɲɔgɔn jigi tuguli, o y'anw kan wajibi de ye balimaya kɔnɔ. Mais ni o ma faamuya, i b'a dɔn, an b'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ bɛ banni fa la, n'a y'a sɔrɔ o faamulen don ko tiɲɛ yɛrɛ don k'an bɛ banni fa la, Usayi, dɔ tɛ fɛn san 100 ka n'o feere dɔ ma. ma 1000. Ni Ala sɔnna ma, waati la kow don. Siga t'a Ka la. foli kɛ jama ye. Naam, sa bɛ yɛrɛ fo, ka Télé Sirifila cakɛlaw bɛɛ fo. Ni Ala sɔnna. Ka deli Ala fɛ, Ala k'an ka balimayaw diya. Amina Alahu Ka taala. foli kɛ balimaya kalanbagaba ye, a Seyid Sherif Usman Madani Haidara, ale min ye hakɛw dɔɔni jira an na k'a sɔrɔ an ye kunfin ye. An b'a n'a ka denbaya fo, ka dugawu k'a ye, ka dugawu ɲini a fɛ, ka deli Ala fɛ, sigida caman Ala k'o jira an na. Amina Alahu taala. Inshallah. Alhamdulilayi, Seyida Hindu, an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. An kumana fɛn min kan, balimaya don ani hakɛ. Nin bɛ an hakili jigin musoba la, musoba min a taara da Ala ka nɛɛma la, ni an b'ale ka anniversaire hukumu kɔnɔ, Aja Basan Tarawele, min kɛra balimaya fɛ ka balimaya dɛmɛ. Ala k'a ka nɛɛmaw jidi. Amin. Shukran lakum. Ala ka tanga kɔnɔ.